بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بابي بركة دالي بمن أندري أمي بركة دالي parce que kunu temena bi rambea anga chefari ate anga tlogli ate anga dunia ate alaka barka do sa sino oche ma do ya le me kunu bi ba so di nyeko wala de guneno voilà wala bi la ko do kono min tu yere wala tu yere bulu voilà cuga do la wala cuga wera la nambia ado ngamu ma yere bulu sa barka dale ama yere sakola nambia la fu ko mashita labo oche ala yɛrɛ fana ni mɔgɔw tɛ kelen sabula ale de y'an da ale de bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn bɛɛ b'ale ka se kɔnɔ an bɛ ale sagoya waleyabaw de y'a bila yen awɔ ko ala bɛ sɔn dɛ ko dɔ de presse o ye tiɲɛ ala bɛ sɔn nka kuma dɔ an bɛ kɔrɔtɔ sabula ala bɛ fɛn kɛ waati ɲuman de dɔn a kɛ waati ɲuman ye min ye a b'o dɔn a kaɲi an ma waati min na ale de b'o dɔn a kan ka kɛ cogoya min na cogoya bɛnnen mun na k'a sɔrɔ i ma degun ala de b'o dɔn ni o waatiw ma se ala tɛ sɔn ka fɛn dɔw k'an ye misali n'i y'a jateminɛ sisan mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ nin ɲɛmɔgɔya in ala min d'a kama o bɛ se ka misali dɔ ye i bɛ ko bɛɛ kɛ nka i t'a sɔrɔ nka n'e kun y'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ k'a ɲini ala fɛ ala tɛ k'a kɛ n'o kun ye kalan dɔ d'i ma k'a fɔ a dɔw i bɛ taa sɔrɔ ala sago tɛ n'o kun kɛra i kun t'i lafiya wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu b'a karaba cogo dɔw la u b'a sɔrɔ n'u y'a sɔrɔ u taa ni a tɛ kɛ hɛrɛ y'u bolo o de kama an b'a fɔ a ka fisa an kana kɔrɔtɔ ala ma a bila yen n'an kɔrɔtɔ ala ma a bɛ se ka sababu ye ka gɛlɛya dɔ yɛrɛ lase an yɛrɛ ma cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko ni e kɛn ka sɔrɔ o t'i ka denbaya nafa ko i kana o sɔrɔ minɛ ko e kelen ka sɔrɔ n'a b'i ka denbaya nafa n'a t'i ka jamana nafa ko i k'o sɔrɔ i k'o bila an ko ni nana n b'a fɔ André bi dɛ n ko m'o faamu ko e sɔrɔ e kelen ka sɔrɔ n'a bɛ e kelen de ɲɛ n'a t'i ka denbaya nafa dɔrɔn ko o sɔrɔ i k'a bila ko n'o sɔrɔ kelen fana b'i ka denbaya dɔrɔn mɔgɔ ɲɛ a t'i ka jamana ɲɛ ko i k'o bila bon ne ka jate la cɛkɔrɔba bɛ fɛ k'a fɔ de ko mɔgɔ kelen sɔrɔ tɛ sɔrɔya bila yen fɛn o fɛn min bɛ yen n'a bɛ e kelen ni mako ɲɛ a bila cɛkɔrɔba bɛ fɛ k'a fɔ ko nafa t'o la awɔ sabula n'an bɛ diɲɛ kɔnɔ n'an bɛ fɛn sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kan ka bɔ an ka sɔrɔ ninnu ma mɔgɔ wɛrɛ kan ka nafa sɔrɔ an na e y'a bila filɛ arajo baara min na tan i tɛ banna ye nka i maa dɔw mago ɲɛ o tɛ tiɲɛ ye i bɛ taa sɔrɔ ni Asimi ye jamana ɲɛmaa ye bi banna tɛ nka a bɛ maa caman fana mago ɲɛ fanga b'a la wariko sira la ale bɛ se min fana ɲɛmɔgɔ ye e seko ɲɛmɔgɔ ayi ou bien de nka n'a y'a sɔrɔ ni sisan e y'a bila e n'i seko e t'i hɛrɛ foyi lase mɔgɔ ma o man ɲi nafa b'i la wa ayi n'a y'a sɔrɔ Asimi n'a ka fanga n'a ka wari a tɛ nafa foyi lase mɔgɔ ma nafa b'a la wa nafa t'a la cɛkɔrɔba bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔ i m'a kɛ cogo o cogo ka kɛ ni seko ye a bila fo i ka nafa ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye n'o tɛ nafa foyi t'i ka sɔrɔ la a faamuna o de kama bamananw ko nafolotigi ye mun bɛ kari nafolotigi ye mun bɛ kari ko nafolotigi ye mun bɛ kari wari mugu bɛ min kun o tɛ nafolotigi ye a bila yen min bɛ kari ka mɔgɔ wɛrɛ mago ɲɛ nafolo b'e kunna i bɛ taa sɔrɔ nin e kɛrɛfɛ dɔw bɛ yen nɔ a tɛ dumuni 3 kɛ tile kɔnɔ nafa b'o la wa e kɛrɛfɛ mɔgɔ ko wari b'e kunna ou bien ko e ye faama ye i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ hali ka da kɔlɔsi la kɔngɔ b'o la a bila nafa b'o la ou bien dɔ degunnen bɛ na e ma se t'a bolo a ye ka fura san se bɛ ye ka fura in san ka d'a ma e t'a kɛ a bila o kuma ka ca sa dɛ sɔrɔ tɛ wari mugu min bɛɛ min kun y'a bila ye u ye min fɔ o tiɲɛ ne ka jate la mun bɛ se ka mago ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye
o de nafolotigi ablay sigatol awo hal no tamman chan o de nafolotigi awo bismillah biye kalo kile mugan fla ablay yomne arabadu desanu kalo kile mugan ani ngafo kile mugan fla odo samba fla ni mugan kile o santo te kile kono don zade o ala ko yorona wani o kajan o de torame o kajan o kajan anga bitako am do okay alaka sai fiemi mi wulendo nam able ko ci alendo sigatola alaka anyi mambo sai amin ya rabbi alaka ani la memba be kishi amin ya rabbi fi juguma amin murabi ma chamana bi suma balaka ma chama mine o e pini tara ko ba fa koromel bila ni tara do sula funa kuma ga chan ni mure mine za ni sara so koromel bila chama mi sula funa ta do sula coronavirus ko en kama amin mi fodro alaka hinana amin kankene ya amin ya rabbi awo no kera joroku ni sira ko munum be bolu be ba sikatola awo san laba ko ko chamu do de ke amin ya rabbi ani lambe bo bela jile tabarakallah ayo gabe mu to gol independent kayere an ko ni mase kayere sorofolo amba yere nyini aywa semaine challenge ya naam foko Goodluck Jonathan sida ka sorno dumba ko nana ya and kumebo ko yakunungo mado na segranga ani kulunela shimi guta ko ne nyanyi kunu nyonye hokumu konnana ko uji bakanga foko kalata barakanga bulda chugo kuramina no calendrier electoral yi ko nasro ani san labache ko kudem ni parena le jalakli sewe mindu adama ben le cerveau kama ni sente mogodu ko communicative critique soba kon yañini ka foko aka sente briefing makuna no immunité ko wuli ka bakuna wasaka bla luka bulukan a seven challenge wa fana ka foko franci jamana nyam ko ka lakna ba munum bien ko lu kon ye Sahel jamana konnana uye sumana bura no ye bamanchu ka nyamo badoy alere mi franci mako deme tigla mako woro faka Niger utukalo samba fulani mako ko afana fakara ko Sahel jamana konnana ko nyamo chama fana dangarla ululable gabe mutugo lesor ko nyeta am nyeta sra kam masra yeful aywa am namasra kana yi ablay asmenjal no ga foko Goodluck Jonathan nanani siraw jamana nyamgo ka kulat yelunde yi mino ni ulu dira ka jira ka foko siraw ka latike kuray miyi mali jamana kan ko tableau Goodluck Jonathan nana ulu belaji de nyafo colonel Ashimi Guitaye kasementi afana ka foko kalango kuma konna na moya kala adamanya kala misra sinzi kuswa kalanso kono chugumina ko tableau labendo balaka ke kalanko nyamgo fo stratégie mukan ko yiri barakelo ka sugu min jora no e marché central aboy ko ma soronte ka sigi sugi kono ablay nayo black l'indicateur de renouveau munde croyant febi femi kuraye o ga sementi aka foko demesenu ni mal demesenu taga jatimina kema jatila mo kan sababe no mino ni kongo be ulula o shiti simunu shi ciale mbay sandure kongo juguma be ulula watimne ko so sa mal jamana kono o de here awo membe talike imam Mahmoud Diko kale ayira sementi RFI sans fait ka foko mi kira sababu ye ka ibe kallata ko minum be no sisa numa barake jamana downye ko telefona bunye ablay Allah akbar ko fesa ko orange mo barake la do ko ni asimenti amunu welu ko masteru ka foko funu barala mi kuma fori no ko olu sente ala ablay ko klifla bara funu barala funa be yorusu lycée public kono ka sababu ke ni son ko ya wala dowyi ablanda les échos wele ale kelenu ka sementia ka fo Goodluck Jonathan ka nale ko stratela ko ko munu naga sale no ko ni gele munu be no sesa ko ni anyo ke chugo ye wasaka seka no wa sira do dailenu o nyini kan sementia lendo ya ko hakle jabula Dr Lamine Keita ala sementia ka fo ko ni aya soro iyo mo jamano kelenu ka
kɛlɛ min ni u b'a la ka gɛlɛya lase u ma ni olu yɛrɛ kɛlen don ka musaka kow bɔ dun ale fana kɛlen ko ɲininkali kɛ Segu ko centre multifonctionnel dɔ n'o ye baarakɛyɔrɔ dɔ ye kalanso dɔ ye ko ale fana ko sigira senkan a bila dan tubarikalla Bamako wula fɛ kuma sumalen don mun de bɛ yen ko Mali tɛ sɔn ko ɲakili kura dɔw kɔni bɛ sɔn ka bi Mali jamana kan kalo kura ko siga tɛ o la siga ka dɔw la foyi tɛ u y'an tɔɔrɔ o kan to i bolo ayiwa ko Bamanciw fana ye tile 3 di sigidalamɔgɔw ma Banɲagara commune min bɛ wele ko Pignari Bana k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ yen ko nin kuma in kɔni fɔlen don waati min na ni Mali finitigiw kɔni bɛ nɔ wali baaraw la kosɛbɛ yɔrɔ kofɔlen na dugu ye Bamanciw ta yan an tɛna dɔn sa de komi finitigiw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ ka ban ayiwa u kɛlen tɛna kɛ k'u yɛrɛ kofɔ nin ye siga t'o la ayiwa o tɛna nɔbɔli baara tɔw nɔgɔya naam aw ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Emmanuel Macron ni Vladimir Poutine k'u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ko Mali lakanako ko kuma kɛra u kan kosɛbɛ a bila nani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Faransi jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko chef d'état major général des armées k'ale y'a jira k'a fɔ ko Mali armée dɔrɔn de bɛ se ka dankari kɛ Bamaciya waliw la an ka jamana kɔnɔ ka tiɲɛ yɛrɛ la olu côté bɛ yan olu ka kuma olu mɛnna yan mo fɔ joona ayiwa d'accord tɛ baasi ye kuma don tiɲɛ fana don n'an bɛ taa misiw n ko tiɲɛ don n ko anw de bɛ se k'an yɛrɛ bɔ o ye tiɲɛ ye n ko wali dusu tɛ se ka kɛlɛ kɛ maa nɔ na wali da bɛ se ka kuma kɛ mɛ wali dusu tɛ kɛlɛ kɛ wali dusu tɛ kɛlɛ kɛ voilà Bamana André kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔ la e delila ka Alhaji Alimami Samori Ture kumakan mɛn wa o k'a fɔ kuma mɛn wa ayi ne ma deli k'o mɛn i ma Samori Ture kɔni i y'a tɔgɔ mɛn kɔni Alimami Samori Ture le grand conquérant n y'a tɔgɔ mɛn i y'a tɔgɔ mɛn i m'a fɔ Samori ka dagasigi tigɛ n da la dɛ i ma deli k'o mɛn wa Samori a été l'un des derniers conquérants de l'Afrique, surtout de notre pays, le Mandé. Il a fait sa grande bataille à Wayawayango, ici. Elle est déminé en 1898. Djamba fait. Ouais. Mais allez, nous avons fait tout d'aider. Parce qu'allez, tu vas bouger. Tu vas bouger. C'est un grand stratège. C'est un intrépide guerrier. Grand stratège. Tu vas bouger à côté de. Mais, Djamba est amené. Ayer ka mogo de ya jampa ka sura sigilen do ka lafiya ka ta ko tuba buye ka lefle ni yambe ka tamne o chogola ko jampa bi se farila o chen jampa de sewo voilà parce que jampa mina fi ikre fa mogo do de ablay donc Samori minena jampa la tuba bu fe maintenant tuba bu do ko ni cheni ale ke fori chogominna abe se kele chogominna mo ba fe chogominna na yani ko ambado kasola yan Sudan na madala ni kasobi bolna aka mo tu songa na unyini ka keleke to babe mo ko ni an kan ka dana yoro jan ka mabo amogo la sino na ya to ya madala da ni basigibe tellement que vous serez donc le mercredi 22 décembre 1898 tubabu ya do ulika batokono Sudan yan katana et Saint-Louis français Saint-Louis Dakar non do Dakar kato Saint-Louis tubabu ga ya yoro ma jamali la de est-ce que ya o kwa mo go songa na nyini ya parce que Samori bi chokumina jama mumbako kelede mumbako ale kele na ya toya na ka mo go na nyini ale be se ka yere frifrika ta na stara wote mo manyama pourquoi nga lafiya anga nga nimbo aka jamana yara la katana yero re donc ko mbitana fo gabo to abu tana fo gabo tellement que bu siranye o madala o tarana fo gabo katabla gundo ka koma mi gumunga ka datu go yoro non asaru bolede katana ya Saint-Louis le 4 janvier ou ya bo Saint-Louis katana Dakar le 5 janvier le 5 janvier u tarana ye ka do batola ka tana ye Gabon
a sera le Gabon fin mars 1889 a sera Gabon a tara Gabon o y'a do gundo de kan l'île de Gouye donc tara sigi yɔrɔ la mais a tato mɔgɔw do ke Samori ti ta ni Samori bi sa yɔrɔ min na an bi toli yɔrɔ la an bi tugu a kɔ a muso fila bɛ ko an ni Samori de bi taa ɲɔgɔn fɛ Samori ta kan to yan dɛ Sarakeɲini ani Tirange wule olu taara nɔfɛ a denkɛ kɛ kelen bɛ yen o fana Sarakeɲi Mori a ko n'ale n'a ka muso Sira Ture ko an fana bɛ tugu an fa ko n'an fɛra kɛ jɔn ye an fana bɛ kɛ jɔn ye an nɔfɛ a taara yɔrɔ min na an bɛ taa yɔrɔ min a bɛ sa yɔrɔ min na an bɛ sa o yɔrɔ la ka to o la a ka jeli kɛ ko ka boloko ta ko a bɛ taa kɛ jɔn de tɔ yan ne jeli Mori Finjan Jabate ne ni Samori de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne fɛn bɛ tugu a kɔ o y'o ta ka taga a kɔ ani a y'a sɔrɔ baarakɛden dɔw b'a bolo denmisɛnnin dɔw b'a bolo a b'a ka baarakɛ domestique ko ɲɛlɛ ko n'aw fana taara ne fana bɛ to yan dɛ ne fana bɛ tugu aw kɔ donc Samori ninnu bɛ to ninnu bɛ cɛ ka taa n'a ye fo o yɔrɔ la ka Samori minɛ san 2 o kɔ Samori minɛni ma kɔn a la Samori a ma se ka si sɔrɔ san 2 o kɔ le 2 juin 1900 ale ye diɲɛ to k'a sɔrɔ a bɔ Gabon tubabu y'a su don o yɔrɔ la en 1968 Sékou Touré ko ne ye Samori mɔden de ye Samori tɛ se ka to Gabon n'a ma se ka dɔ yan Mali la Soudan an b'a dɔn Guinée Mandela ko a y'a fura d'an ma en 1968 Sékou Touré taara fura ɲini ka nana ye Conakry yɔrɔ dɔw bɛ u b'a fɔ le pont de Tiembo a Conakry a y'a su to k'a y'a dɔn o yɔrɔ la Samori dalen don o yɔrɔ la Sarakeɲi a ka muso o y'a sɔrɔ o bɛ ni la o tugura fure ko ka n'a yan ani ale nana o kɔfɛ a denkɛ fana nana ani a denkɛ fana segira ka na a denkɛ segira ka na Guinée en 1926 donc Samori to fure to bɛ Guinée ni waati na ne tun b'a taara tɔ ta ka na n'a ye ka taa tɔ ta ka n'a ye n b'a fɛ k'o de fɔ e ye bi ni ye misali ye nin fana ye kunnafoni jolen don jolen don sabula a bɛ mɔgɔlo caman hakili jigin k'a hakili jigin k'u kunnafoni k'a yɛrɛ kɛ cɛfarin tun bɛ yan an tun ye kɛlɛ kɛ an tun tɛ fugari ye an ma bɔ fugari dugu la an tɛ fugari mɔden ye mais u kana kɛ fugari ye sisan voilà o ye tiɲɛ an bɔra minnu na minnu bɛ yen nɔ sisan u k'a dɔn k'a fɔ an bɔra mɔgɔbaw la voilà an ye mɔgɔbaw de ye tubarikala donc u kana an kɛ mɔgɔninw ye min n b'a fɔ i Tarawele i ce Jite